Liberia jamanatigisigi tako filanan min bɛna kɛ novembre kalo tile 14 bɛna kɛ u ka jamanatigi min bɛna fanga bila, George Weah, a n'a fadenkɛ Joseph Boakai ni ɲɔgɔn cɛ. Ni maa fila kelen don ka ɲɔgɔn kan minɛ kosɛbɛ. Min kɛra tako fɔlɔ la, kɛmɛdonya o kɛmɛdonya, a yirala k'a fɔ ko 43 ni 83, olu de ye kala ta maa fɔlɔ ye. Filanan, o kɛra 43 ni 44 ye. Kalata jaabi minnu bɔra kalata cakɛda Commission électorale fɛ taratadon, kalata cakɛda Commission électorale ɲɛmɔgɔ Davidetta Brown Lasana ko k'u ka kalata jaabi gafew kɔnɔ min labilala ɔktɔburu kalo tile 10, y'a yira k'a fɔ ko fan fila si ma se ka kɛmɛdonya o kɛmɛdonya kan 50 sɔrɔ u ka kalata gafew jaabi kɔnɔna la. O y'a to kalata tako filanan baaraw ka boloda k'a bɛna kɛ taratadonya dɔ fɛ min bɛ bɛn novanburu kalo tile 14 san 2023 ma, n'o ka kan ka kɛ nin cɛbaw fila ni ɲɔgɔn cɛ, walasa sebagaya ka se ka sɔrɔ, jamanatigi kura ka se ka sugandi. U ka bɛrɛbɛrɛli tɔnkulu min sigilen don, n'ale de bɛ jamana fanga kunna bi, n'a bɛ wele ko Coalition pour le changement démocratique, CDC, n'a ɲɛmɔgɔya bɛ jamanatigi George Mane Weah bolo, ani fɛnɛ ka fara a fadenkɛ ka kulu kan, o min bɛ wele ko Parti de l'unité, UP, n'o ɲɛmɔgɔya bɛ Joseph Nayama Boakai ale bolo. Hakili falen falenw kɔni cayalen don ka taa nin cɛbɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fan fɛ. Min dɔ hakililajigi bɛ da u ka san 2017 jamanatigi sigi kalata kan, o min ɲɛmɔgɔya dira jamanatigi Weah ma ni sennantolatan kɔrɔ don. Fɛn min ye jamanatigi sigi kalata tako filanan ye, a koɲɛ kɔni jijalen don kosɛbɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ, hali n'o y'a sɔrɔ ni cɛbɔ fila delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamanatigi sigi kalata dɔ kɛnɛ kan. Jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra, n'o bɛ tali kɛ u ka yɛrɛ kofɔ baaraw kan kɔni, y'a yira k'a fɔ ko kalata yɛrɛ kofɔ baaraw kɛra i n'a fɔ kalata cakɛda sariyaw y'a lase cogo min na. Nka o n'a ta o ta, fitinɛ misɛnnin caman o donna bɛrɛbɛrɛli tɔn fan fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ fanga kunna ani ka fara fanga sinamatɔn kan kalata yɛrɛ kofɔ baaraw la ka kɔn kala tali siɲɛ fɔlɔ ɲɛ. Min sɛbɛntiyara o kɔfɛ k'a fɔ ko maa damadɔ, olu ni bɔnɛna nin kalata tako fɔlɔ baaraw senfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Lofa, n'o kɛra fitinɛ ye u ka jamanatigisigi kalata kɔnɔ.